Abei, anya bla a question tiara ne lauru di amina kuma ka live la ani bicha alhamdulillah ala ma live la tikani aba seba ka bla insha Allah amina sigaka parce que chama ma famu adamine do ana labando wala parce que do we shu jati cogo mina ona nga jati cogo atikile alhamdulillah ambe anga karamo do fo do ko ne ma kwale aka delu beto ko ka nyeshi de ni soli sabayma wallahi ka bazile do ale bazi ko ngado kai ay wari da chima koy ko ngado kai pour que tay ale disco ni mena quoi parce que quoi ka wago min soro la mo soro delu la donc ala ka nyabulo wala ni ala sona bina kuma kan mo ko se ka famia aflana jumenye aye fen do fo mo ye concours ko senfe mo ka hakili to ala chama fena yake alhamdulillah o amina sigaka ka di mo ma tuguni go hakili to ala concours la aba hakili to ala concours sirafe afamiara abe fen no sebe angana lawru di ka yene ka di aya sebe quoi afamiara donc concours go sirafe aya delu do di awma nga be fen chama ke an fola ka di musoko de la mo mo naka musoti be Allahu akbar irga kala ka bako de mo bolo chama ere do ere ataka ke fenore ka so ran ere mo ofine fola aka kala ko bokadi chama o yambal ma ke do ale ake aka anaka patron che pour que ala ka patron karabai wallahi kasoro amina mangono ngamina video kaka nantuma andatuma so yoro mafulo basanya di do na ngonga be bara chamanke andatuma sama o klisi kelen amina sekaka ni ala sona mako ka partager video ora ni ala ka bara o ka partager pour que mo chama bi seka soro ka donc afo ambala direct la bi seka question mo chama wolo ya chama wasabula ani lawru duma kamina jabi live fe mais ni a hakili mo dow ye avec un bolo comme lawru tien donc dali ne video sera makaye ambi direct la abi se ka siginga yingali ke mum se sebe na ka sebe mo ere bi se appelu la ni ala sona amina klaka appelu ta kilin ala so ka bunya bala aya partager a seko da mayra la do bi ka appeli da se ba to doni ama appel madame ne folo inshallah wala amina kuma fen wera min ka tuni amina kuma fen wera min ka an da kun delila ka se kuma dɔw ma n'o ye ni kilara dumuni na i b'i da koli min kɛ n'an b'a fɔ da kucukucu an bɛna se k'o kuma in kan da kucukucu mɔgɔ bɛ da la muguri min kɛ ni kilara dumuni na a nafa ye jumɛn ye yala a kan ka bɔn de wa ou bien a ka fisa bɔnni ma an bɛna kuma o kan ni ala sɔnna jɔyɔrɔ min b'a la an bɛna kuma o kan ni ala sɔnna o kɔfɛ yiri kankara dɔ bɛ yen fana an delila ka kuma kan an bɛna segin ka bi tuguni tiɲɛ fɔ ko caman a ka fisa ni don o don fɛn kurabila ye dalilu dɔ bɛ an bɛ segin a kan pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya a bɛ se ka kɛ dɔw tun y'a faamuya mais mɔgɔkɔrɔw y'a ye o fana ma faamuya i n'a fɔ caman b'an wele k'an ɲininka dalilu caman na o y'a sɔrɔ an y'o bila a mɛnna i b'a sɔrɔ ale m'a ye fɔlɔ de inshallah a y'a partager ni ala sɔnna o ye kɔrɔn kɛ an bɛna tila ka kuma kɔrɔn kɛ kan a faamuyara donc kɔfɛ sa aw yɛrɛ mana question mun tugu a kan ni ala sɔnna an bɛna olu nati an bɛ ala taala deli ala k'an bɛn sababa ma kira kanu kosɔn sɔli ala rasul inshallah voilà sisan dawudu an delila ka dɛlɛlu nasira dɔ di sɔli saba de don sɔli sɔlatu saba an ko mɔgɔw k'a ta u ka mɔgɔw la u ka jaabi d'an ma ba Segu an b'i fɔ Segu ni an terikɛ n'an kanuba ba Segu an terikɛ don mɔgɔ ɲɛnama don a ba sigilen don wa mɔgɔ ma jiginnen don an b'a fɔ kosɛbɛ fɔ Segu Fayara o ye n yɛrɛ terikɛ ka dugawu n'o ye Ayatollah Sangare inshallah an ye sɔlatu min di mɔgɔw ka ta ka baara i ka ko ko bɛ n'a gɛlɛyalen don i bolo wallahi ni k'a la a partager ni k'a la sɔlatu ni foyi tɛ kelen ye an delila ka kuma sɔlatu la an ye nafa 10 de fɔ sɔlatu la tiɲɛ la dɔnniba min sabatila ka bɔ alakira sɔlɔm ka kumakan na ni maa min sɔlatu kɛ alakira ka sɔlɔsan na o nafa 10 i b'a sɔrɔ o la mago ɲini sira fɛnɛ tɛ yen kuranɛ kɔfɛ ko min ka surun ka tɛmɛ sɔlatu kan a faamuyara
Salatu kono dalalu konnana soli sababin aba fɔ ko dalalu gakuru saba hakila abe kan ka durusi jɔn y'a durusi Allahumma salli ala kadri hubbika fihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri inayatuka bihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa miqdarihi nin soli sabali do Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri hubbika fihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri inayatika bihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haqqa kadrihi wa miqdarihi nin salatu sabayi wallahi mogo ka janto ala Tiruke Naam. Ibe ni ta araba donya fe bi kunte araba ya abe kanga ta araba su de fe bi te araba su e blende wala bi alamsa su de parce que amba fe ka yorom wala mo chama de bi ka nyiniga ko an ko ka be damina araba ko kile sawado ko ambe kla ka ko abe la ba juma su fe parce que olu fe ne juma kile bi na o de juma su de parce que anga famille la su be kon kile de yi hal niya sungolo damene la mogo be nafla seli na fara kolo yera do mogo be nafla seli o koro o shude sungolo su folo yera su wara bi flana mi gana de sungolo kile folo kile binende ay o te sungolo su folo be wa su flana de sa Allah afamera wala su be kon kile de afamera donc wala ni araba donya se ya soro shufe ni masaka nya soro shufe kesri ka ke araba donya kile fe wallahi iba damina ni wanga ngani yasri hami min do iba yira Allah taala la ibe as-salatu folo iba damine folo be wurdi bidru ni duru yani keme duru ni bidru ni duru keme duru ani bidru ni duru ode Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri hubbika fihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri hubbika fihi ibn wurdi keme duru bidru an duru naam afamira ibo ke araba shufe koro alamsa klemana bindron yani talata klemana bi ka dugu ja araba la ibsi ko ke ni ma se ka ke shufe iba ke klefe afamera donc salatu flana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala kadri inayatika bi ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri inayatika fihi donc ika ibe ni fene ke keme woro bi woro ani woro ibe nin ke alamsa araba klemana bi ka dugu ja alamsa la ni ma se ka ke o sufe iba ke alamsa rek le fala fe afamera donc sisan ni alamsa bora sisan alamsa klemana bi o sude duma shude abi lavan yele Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi ibe ni ke keme wolonfla bi wolonfla ni wolonfla keme wolonfla bi wolonfla ni wolonfla wala juma du so madama na se ni ka do ke ise hadiya mi obo le bagando se bi ofa famira nganterke do bo ngwa na le commerçant ale o kale ba fe ka sigine fenen ka kwale ba fe ka a sababen na ti shukele ka kla ka saban na ti shudo ina ka kla ka saban na ti shudo ina o yere de akete ko nyumai o yere de kai na fene ka de bisika do fara a adadu ka ke min be ke keme durun bi duru bisika ke wa durun keme durun bi duru duru min be ke keme woron bi woron woro bisika le ke wa woron keme woron bi woron woro min bisika keme wolon flan bi wolon flan bisika le ke wa wolon flan keme wolon flan bi wolon flan ya ke chuwe afamira wala ise mana ke saraka mi bobo ngo be saraka bo ka dai kam mago chuko yaka na soro ibi ka toro de nyoni ala ka toro nyoni ka duka ije ka femblement sarakati komi yani bakana yona ni bana do fen fi mam ibe ba fi ma wal ma sala fi ma wo hadiya ni garske nyini yana do ibe fen jema nyini wal ma fen couleur nyaka mini saka jema wal ma wara saka na yona o garske nyini sirafe fo mo ko fene gande do ima ko be fen mina a saraka couleur ko ho do onge kan ka saraka suya don à partager ni an chamanga defo yi ta soro abe abana hali fen chamana ta soro samana kurane kana yoro la sisa adama din yere jama hakami kurane kala do be di do ma ko ka do ke surtout ni suratul yasin do o bini siga Allahumma inni as'aluka ale do ke na yere kilimpe ta soro abe jabal la ma be ka do ka yere kilika ko mo ko kan de fam bara konna
bara ira mako be muna amako be lahala jumana do ke chugo amako be mundela mako kanga janto ndila c'est do bi anchama de perdi imana ala deli minke imana kelen soro ala dilla kelen be korote kibi ga ala deli koy kelen de koroye segon kelen ka soro kono kono dusukun kono tela ala taala la o mana ke ka kelen be nyana Allah ni ka gelen ibisaka shi na ala welela shinyana yin be korote ka foko yani a be nyana kwa mais segon kelen dron ibisku mana connection yi man soro ni ala taala yi wallahi ika shinyana adona dala Allah apata ko la yin me bisku baski dela so Allah subhanahu wa ta'ala ko ala bi zikrillah tatma'innul qulub ko ala ma den bisku be baski ni ala wele dron de Allah wala anga kene baski ta kene bisku jela be ngani sabati parce que chaman bi ala wele ibe karamage kan misali kala an chaman bi ala wele me ba soro an bisku na tidente an be ala wele ka soro duskun ta la an be ala wele ka soro an be video flawla an be ala wele ka soro an be tele flawla aka kele ka sawaba soro wala ni bara na choni ba ke ima bo mogola pour que ki nyeka flel fen doya ki kulo ke lameta doya ibolo kana bara wele ke ida kana fen ro fo minti ala wele bara we ala kan be sawaba ma donc an tumba fe ka sigininga parce que mo chama ni ngali kala kaduye me ba soro olu ka famiyala ni an be souffler chugumna ou de souffler to ba flet to chuga de fe dora ko ne minuit sera ka ba kesi ko te araba sele tarni tarata minuit sera ko he araba sele ka soro depuis lanzara mana teme ka se fitri makaba o era araba damna ne an ga famiyala ala kan be sawaba amin inshallah plan ko jme examen alhamdulillah ala kan be sawaba ma amin surga fu yo ga partager ko sele partager mina klisi mindi agara woni be fen chamanya de Allah wallahi be fen chamanya naam ni musomandi abonya naam a partager a famera ni ka patron mandi ake ni be barabulu mogola tiki nafa naam ake Allah makorba mun be no ni alu tala ya so dena me au kanunte au diuna naam okoro dembe fika fen soro nga ata do ka kanka eso naam ayre ba bla hakila ko yere be na fulo ke muy parce que ni problème ni be ay ko be mun na fulo la ate ne de be ko be ke le be courant sala ne be jisa ne be dumuni ko le be al sako warda be na mun ga warla ka wardi fama hala ka di doma ngo ye barka de mo gorba mana se niveau de la o ya sele mo son niveau de la akasika funisira u chaman ka nyuma ya u chaman ke pour ka ka dien laban bi nya bolo ani abina beta ka barka to akko partai donc anga tigamagela dabla mais ka fomo worbo fene o gani klisita ka bara ide min ka tijati ni karuntala ni karumbe kala afamera partager nam shiruga klisi flani examen kelaw yani ka dossier déposé yani ka dika dossier déposé comme si on t'a en ligne yani ka lancer et chesser ka cliquer kala aw mo me ko fe jamno na ba ka papier nyini ke ay demande aba ka demande ma do ka papier la ka papier o renouveler yana ka ta demande do ay ni ira alaw taala aka so ka ta di angara mo ist tike relation bela fona kra ini ala che relation Allahu akbar cliquer fe mes ma fo be ka la me aw ere ba do ka koro ko nga mina sigaka ore ko tu bismillah wolo do sokoro kononton surku chekoro kononton yani o ye sirado yi dugutigi fiendo amena mi fo sa dugutigi fiendo yele na soke fiendo ka siga je se jeta katida soni bien che ne soni bien ma fara ne ni karse kana fara ni ta bara ko ne soni bien ma fara ne ni bara yoro ngana fara na so ini ga patron de made ne soni bien ma fara ne ni ga patron kana fara ne ga dia ga patron ina fo suku wule a partager ne ka dia ga patron ina fo ko manani ne ga dia ga patron ina fo de na ba ne kwala ne kwa kila angara mo ayeninke amu ma fika ta dossier déposer yoro la ayeninke akacha ala fe ala taala be
aw kanu don baara yɔrɔ la ala bɛ na ni sababu fana ye aw bɛ ta yen de i b'a sɔrɔ baara dɔw bɛ na ɲini jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ walima yɔrɔ dɔw la a mago tɛ mɔgɔ nɔnguru bɛrɛ la i b'a sɔrɔ sisan aw mɔgɔ ba caman bɛ na aw ta déposer demande déposer a la k'aw bɛ participer a la olu yɛrɛ mago bɛ mɔgɔ nɔnguru dɔɔni de la o kɔrɔ a gagné t'a yɛrɛ k'i y'a sɔrɔ voilà donc ala wele de bɛ se ka adamaden dɛmɛ tuma dɔw la ka chance suguw di ma ka bɔ jama cɛ fɛ i ka ye mɔgɔ tuma dɔw cɛ la ala k'an bɛ sɔn donc ni lahala de don an kun bɛ nin fɔ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ inshallah ale tun ye mun fɔ kumana shego ngwana obuye wa ko ale ka shego ale ra to ya abdul Allahu akbar alhamdulillah Abdullahi Haidara mori juma ne be ida dun ne jindi da wala aba fu gana tiri ma wadma ali nye fara gulun do sanwe alhamdulillah ala kam sababu siruke naam an ka lahala bɛɛ lajɛlen an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka baara la wallahi nafa b'a bɛɛ la ne m'a fɔ ko yɛrɛ la dumuni man ɲi dɛ nka an ka dumuni k'an bolo kɔni den 5 la adamaden bolo kɔni den 5 dumuni k'a la n bɛna nafa kelen f'i ye bolo la dumuni na i t'a sɔrɔ foyi la fɔ bolo ka dumuni mɔgɔ dɔw ye i t'a sɔrɔ n'u ye sɔ dun u kɔnɔ bɛ furu jaralaka ninnu caman bɛ n'o ye sɔ dun u kɔnɔ bɛ funu wala u mana dumuni dɔ kɛ a b'u kɛlɛ a dɔw ta ti bana ye koyi dɔw ta depuis denmisɛnnin ma a b'u kɛlɛ mɔgɔ ne o bɛ kɛ mɔgɔ la i mana dumuni kɛ i bolo min ye dumuni lasi kɔnɔ i bolo ye fa ji la i ka ji min ye o bolo kelen ye ka taa dumuni kan asiri dɔ de bɛ adamaden bolo kɔnɔ na i m'a ye galama bɛ don n'a la a tɛ kumu nka ni bolo kɔni donna la a bɛ kumu o kɔrɔ dumuni bɛ toli ni fɛn min ye a bɛ adamaden bolo kɔni de la a fura bɛ adamaden bolo kɔni de la ne mɔgɔ ninnu nana ta kɛ ni kuyɛri ala k'an bɛ sababu n'aw y'a ta kɛ kuyɛriw ye a faamuyara o kɔrɔ o ka dumuni kɛ n'u bolo kɔni ye donc n b'a fɛ ka min fara kan n'i tilala dumuni na an ka karamɔgɔ dɔ y'an kala la wallahi a sɔrɔ an bɛ kalanyɔrɔ la a ko n'an tilala dumuni na an bɛ ji min ka da ka kujukuju dɛ an kana seri an kana bɔn n b'a kunu fɔlɔ i b'a kunu ka filanan kunu ka sabanan kunu yɔrɔ nin bɛ bala mɔgɔ caman na u ka nɔgɔ kunu Allahu akbar nɔgɔ min bɛ kɔnɔ o cɛ man jugu n'ale ye min bɛ ɲɛfɛ ye o cɛ ka jugu ni dalata in ye wala a ka laɲini ye nin de ye ni i ye tɔɔrɔ dumuni na k'a kɛ a ka ca Alahu taala fɛ ni dabali donn'i kɔnɔ a bɛ bɔ ni dabali donn'i kɔnɔ a bɛ bɔ ni an ka karamɔgɔ ye Dirisa Sangare ayatullah an b'a fɔ kosɛbɛ alhamdulillah an y'a fɔ ni Seku b'an na réseau kan an ka Seku y'ale ale de y'an dɛmɛ k'an bila réseau kan wallahi a Seku dama yɛrɛ la ala k'an nasira hɛrɛ ya rabbi ala k'an nasira wala ni lahala de don ni tilala dumuni na ni da kucukucu kana bɔn a kunu an ka karamɔgɔ y'an kalan na Seku dugu dɔ la wallahi an delila ka di fo k'a kɛ parce que i b'a sɔrɔ adamaden mɔgɔ bɛ dɛsɛ mɔgɔ la sira caman fɛ kɔrɔtɛ bɛ se ka dɛsɛ adamaden na kuma dɔ dabali sugu bɛɛ i kolen don kaban mais fɛn min bɛ adamaden kisi dumuni tɔɔrɔ ma o caman ye nin fɛn ninnu de ye ani dakɔnɔ dugawu ka caya mɔgɔ dakɔnɔ dugawu ka caya a ka ca Alahu taala fɛ a bɛ se k'i kisi dabaliw tɔɔrɔ ma ala k'an bɛ sababu donc mɔgɔ ka janto nin na nin baara ka nɔgɔn kojugu inshallah ala k'an bɛ sababu ma donc i b'a kujugu kilisi ayiwa kilisi filɛ nin ye n bɛ sigi a kan i b'a fɔ ko to bisimila o to bisimila dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sigɛjɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ni sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana fara ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogo wele ne ka diya karisa ye i n'a fɔ kɔgɔmananin
ne ka di ya karisa ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko a la ne ko a kira n bɛna kilisi in kɔrɔ fɔ ye a ka se k'a faamuya a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bamanankan tɛ kelen e b'a miiri komi kumakan wɛrɛ de b'a kɔnɔ ka sɔrɔ i ka bamanankan kelen de don a faamuyara dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan yɔrɔ dugutigi fiyɛntɔ o ka yɛlɛ sokɛ fiyɛntɔ kan o bɛ taa fan ɲuman fɛ sisan o kɔrɔ o tɛ se k'a yɛrɛ bɔ o ko in na e kanu min mana cɛ sɔrɔ dɛ a kanu fiyɛntɔlama de don ni kanu fiyɛntɔlama donna adamaden na a tɛ defo dɔ i la a tɛ mankutu jugu minɛ a tɛ kɔrɔfɔlibaga minɛ nanfigi min bɛ nin ko fɔ a ka sira t'o la kanu fiyɛntɔlama de bɛ don a la sigɛjɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ sigɛjɛ o ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ sɛjɛ ye e yɛrɛ de ka e kanu ta ka taa bila ale yɛrɛ sɔn ni a biɲɛ cɛ donc déjà que e bɛ sɔn ni biɲɛ kɔnɔ ye ka ban e yɛrɛ kumakan de filɛ ko ni sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana fara an b'a fɔ bamanankan na ko ni bundeli adamaden k'i y'a sen na an b'a fɔ ko ngɔsɔn yɛlɛ nka a dimi yɛlɛnna sanfɛ wa n'a y'i k'i kunkolo la dun ala k'an bɛn sa a faamuyara o kɔrɔ ni sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa ni sɔn ni biɲɛ fara adamaden bɛ yen wa i bɛ se ka kɛ yɛrɛ ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogo wuli mɔgɔ ɲɛ bɛ tɛmɛ a kan wa sogo alahu akubar bɛɛ n'a ta sɔrɔ cogo don ne la ka mɔgɔ ye ka baara dɔ bila ka taa sogo nɔfɛ ne ni dɔgɔnin dɔ kun bɛ yen an kun bɛ taga kuma bɛɛ misiri dayɛlɛ la dumuni ko tɛ sogo ko inshallah n'ala sɔnna voilà sisan sigɛjɛ sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana fara o kɔrɔ ne ni nin baara yɔrɔ kana fara ne ni nin patron kana fara ne ni n ka nin furumuso in kana se ka fara ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogo wuli ne ka diya karisa ye i n'a fɔ kɔgɔ manani ne sugula taara sugu la ni nafɛn bɛɛ nana ni kɔgɔ mana nafɛn si mana fɔlɔ non nafɛn si mana fɔlɔ kuma in kɔrɔ de la a k'a faamu dɔrɔn langi wɛrɛ tɛ ka fɔ aw yɛrɛ ka bamanankan de don mɛ a bɛ se ka kɛ anw bɛ fɛn dɔ wele tɔgɔ dɔ la a n'aw b'a wele tɔgɔ dɔ tɛ kelen ye i yɛrɛ ka bamanankan n'i bɛ se ka filakan a fɔ filakan na a fɔ ta n'i yɛrɛ bɛ kan wɛrɛ fɔ i ye sɛnɛfɔ ye walima i ye dafin ye i bɛ se k'a fɔ dafinkan na wala ala k'an bɛ sa a faamuyara donc ko ne ka diya karisa ye i n'a fɔ den ni a ba an karamɔgɔ den ni ba farali a ma nɔgɔn dɛ jɔn bɛ den ka hɛrɛ fɛ komi a ba ala k'an bɛ sababa faamuyara donc an b'a kɛ cogo di a b'a jɔ an bɛ dɛrɛ tigi la koyi dawuda a b'a kɛ dɔrɔn bila a faamuyara ala k'an bɛ sababa ma donc ni lahala de don ka taa hali bɛ kilisi kɛ nin kɛcogo la i b'a kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 ka taa se fo siɲɛ 7 ma n'i yɛrɛ sera ka kɛ siɲɛ 21 o ka ɲi ala k'an bɛ sababa ma i ka nin réglé quoi n'o tɛ a bɛ mankan bɔ sisan a bɛ hakɛ to an ka telefɔni kelen fɛnɛ don dɔɔnin a bɛ na a faamuyara voilà a bɛ tila ka na inshallah a faamuyara tu bisimila dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sigɛjɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ni sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana se ka fara ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogo wuli ne ka diya karisa ye i n'a fɔ kɔgɔmanani ne ka diya karisa ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko ala ne ko a kira
ama ɲini mɔgɔw fɛ u ka écran tapoter kosɛbɛ video bɛ ka fɛn kɛ a bɛ ka lamagali kɛ a bɛ olu fɛnɛ ka question ninnu kala a b'o d'a ma inshallah mun bɛ ka appel kɛ bɛɛ bɛ se k'a ka appel lancer inshallah a faamuyara a y'a partager kosɛbɛ a ka écran tapoter kosɛbɛ nka b'a ye live bɛ ka tigɛ ka d'a kan nin fɛn ninnu a deli man di mɔgɔw ye kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu mais an b'a di ala de kama ni min y'a ta ala ka barika don a la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bɛɛ wasa mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bɛɛ lada ko la surtout mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bɛɛ lada ko la nka ala kɔni ye kabako dɔw k'an ye olu la wallahi ala ye o kabako dɔw k'an ye dalilu kelen baarali dɔ ka jan a ka boli kɔ a mɔgɔ ka ca dɛ mɔgɔ min y'a ka boli bila a ka ca dɛ dalilu kelen baarali dɔ fana tun bɛ tɔn dɔ la olu ko fɛn bɛɛ ye bidiya ye fɛn bɛɛ ye haramu ye ɲina a yɛrɛ bɔra yen fɛ a nana ne fɛ an garama a bɛ jamana wɛrɛ de la wallahi a nana dɔ fara a ka dalilu kan donc o ye ala ka kɛw de kɔrɔ an bɛ fɛn fɛn fɔ an b'a fɔ ni ala ye o yɛrɛ de b'a to fana ala bɛ don a la n y'o fɔ mɔgɔw ye an ka baara kɛ i'malu fasayarallahu amalakum wa rasula a y'a ka baara kɛ ni ala ye a ka ko to ala ma ala ta'ala b'a ye a ma se kan sigi kan i yɛrɛ disi gosi ala de bɛ fanga don a la ala de bɛ adamadenw dusukun la sɔn n'a ye wa ala de fana b'a ɲɛ mɔgɔw bolo o la an kɔni lafiyalen don baara in na kosɛbɛ parce que an tɛ ka pression k'an yɛrɛ kan an jɔyɔrɔ si tɛ mɔgɔw ɲɛli la nka ala ta'ala de b'a dilan a faamuyara ala k'an bɛ sababu ma an b'a olu bɛ fɛn don o ko cogo di kɔrɔnkɛ aya bisimila ne ya fa ka sigi a ka sigi demandi kan quoi live de tɛ ka se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ a bɛ segin a kan vendredi 777 chaque semaine oui a bɛ se ka taa ni ka segin semaine bɛɛ an karamɔgɔ i ka question nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ taa question nafa ka bon an balimakɛ ye ɲininkali kɛ yala ko an ye sɔrɔtu min bila ale bɛ min bɛ kɛ mardi ni mercredi ni jeudi ni vendredi yala k'ale bɛ se ka segin a semaine kɔnɔ yani a bɛ se ka taa ka segin wa to ka taa ka segin a ka ɲi kojugu ala k'an bɛ sababu ma a tun ye yiri dɔ fɔ n'an bɛna segin a kan k'a bila kɔrɔnkɛ ala k'an bɛ sababu ma dawuda i kan ka kɔrɔnkɛ dɔ kɔnɔ i bɛ sanni min k'an la ne bolo i b'a kɛ yiri la ayiwa ala k'an bɛ sababu ma surukɛ an y'a fɔ mɔgɔw ye n ko ala ta'ala ye adamaden ladiya ni fɛn caman ye a sira dɔ ye yiriko de mɔgɔw ka continuer ka yiri ta ka baara u bɛ yiri caman dɔn dɛ nka n bɛ ka min fɔ nin ye u k'a baara kɔrɔnkɛ dugukolo ko kan n m'a fɔ yiri t'a bɔ dɛ nka ne ma sɔn yiri ye k'a bɔ ne ma yiri fɛnɛ nafa caman dɔn ka tɛmɛ kɔrɔnkɛ kan wallahi ma yiri caman nafa dɔn ka tɛmɛ kɔrɔnkɛ kan ni kɔrɔnkɛ ye mɔgɔ bɛ se ka kari diɲɛ yiri bɛɛ kɔ ni kɔrɔnkɛ ye mɔgɔ bɛ se ka sigi a kan k'i ka diɲɛlatigɛ mago bɛɛ dilan n'a ye hali mɔgɔ wɛrɛ mun bɛ n'i fɛ i balima mun bɛ n'o jigi sɛmɛ i la i den mun bɛ ka kɔrɔbaya e bɛ se k'u bɛɛ labɛn ni kɔrɔnkɛ dama ye n bɛna a kɛcogo yira aw la a partager dalilu filɛ n'i ye tiɲɛ bila wallahi a bɛ tiɲɛtigiw de b'a faamu mɔgɔ caman ye kɔrɔnkɛ in utiliser cogoya caman na an bɛna segin k'a bila mɔgɔw k'a ta halisa ka kɛ an karamɔgɔ caman b'i la karisa ne ka baara tiɲɛna n tɛ ka fɔ ɲɛ sɔrɔ baara kɛ n ye nka wari tɛ n kun mɔgɔ deli dabila an kɛrɛfɛ karamɔgɔkɛ tɛna se ka sigi ka baaraba k'i ye ten i yɛrɛ ka taa sugu la i ka taa nin yiri san a mana caya o ye 70 ye 100 b'a bɛɛ bɔ dɔrɔmɛ 100 b'a bɛɛ lajɛlen bɔ i bɛ yiri san ka tila ka charbon san 30 a banna ni bɛ dɛsɛ jɔn kun ala kana si dɛsɛ nin na hali n'a t'an kun a juru sɔrɔlen ala ka juru nɔgɔya
donc o ka fisa i ka t'i yɛrɛ di dɔ ma o k'a fɔ ko nani misi bilenman den 3 ye ani cɛ 3 ni sigiyɔrɔma 117 ala k'an bɛ sababu donc n b'a fɛ mɔgɔw ka yiri in ta u k'u ta k'u den labɛn ni den ko nin na i mago t'a la k'a fɔ wajibi ko f'i ka taa den ko fan wɛrɛ fɛ i dalen don suya ko la o i dalen don dabali ko la o i dalen t'a la o i dalen don jinɛ sitana bana la o i dalen t'a la o cɛ i yɛrɛ ɲini ka sɔrɔ ka kɔlagosi daminɛ ne de b'an caman ka defo ye caman bɛ ko lagosi k'a lagosi k'a lagosi ale yɛrɛ don ala k'an kisi labɛn foyi t'a la donc mɔgɔw k'u labɛn n bɛna labɛn de di bɛɛ ma sisan cɛ ni muso bɛɛ bɛ se ka nin baara nin tɛ cɛ daga ye nin tɛ muso daga ye a bɛɛ bɛ se ka jɛ nin na parce que ne jaraka ninnu jɔra janfa kan wa ko nin daga ko muso tɛ ko nin na ale ta ye t'o ye bɛɛ bɛ se ka ko nin na bɛɛ bɛ se ka nin utiliser wa a bɛ ɲɛ bɛɛ bolo si hakɛ ko t'a la an bɛna tila ka denmisɛnninw ta di a dan na n'i b'a fɛ k'i den labɛn n'a kɔrɔbayala a ka fara mɔgɔ sɛbɛw kan ala ka hinɛ la ni yiri ye ka fara mɔgɔ sɛbɛw kan an bɛna o di yiri 2 kan nka adamaden ka garisɛgɛ ka basigibaliya adamaden ka garisɛgɛ ka sabatibaliya adamaden yɛrɛ kɛbaliya k'a yɛrɛ sɔrɔ saliya b'a la a se ka wuli hali ka taa baarayɔrɔ la walima a yɛrɛ ka foyi tɛ ka réussir a bolo an karamɔgɔ m'a fɔ n ko mɔgɔ t'a ɲɛdɔn dɛ nka mɔgɔ t'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ Alahu Taala kan k'a yiri ɲini k'a ɲini ala fɛ ala k'a dilan mɔgɔw ye saraka caman bɔ dɛ babilenma worobilenma sɛfan fɛn caman nka a caman ma ɲɛnabɔ dɛ n bɛna yiri min d'a ma a y'a k'aw yɛrɛ ye a ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye sijan ani kɛnɛya la caman bɛ ka fɔ ala ka hinɛ la ayiwa cɛkɔrɔba bɔra ne fɛ ala a tɛ sɛbɛnni a cayalen ye sɛbɛnni 1 yɛrɛ de ye voilà ala k'an bɛ sababu ma donc n bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ o la suruka yiri in filɛ nin ye kɔrɔnkɛ taa san sugu la a bɛ se ka san sugu la taa san sugu la a kuru 7 san sugu la ni cɛ do muso do kuru 7 de do hali n'aw mɔgɔ 10 do a ye kuru 7 san n'i ka denbaya ye mɔgɔ 20 ye kuru 7 san nin faamuyara n'i nana ni kɔrɔnkɛ ye an karamɔgɔ kilisi k'a la i bɛ kilisi kɛ kɔrɔnkɛ yɛrɛ la yanni i ka don daga kɔnɔ siɲɛ 7 o kɔfɛ i bɛ kilisi kɛ a bɛna don daga min kɔnɔ o daga jalan i bɛ kilisi fɛnɛ kɛ o la siɲɛ 7 o kɔfɛ i bɛ kɔrɔnkɛ don daga kɔnɔ ka ji k'a la ka kilisi in fɛnɛ k'a la siɲɛ 7 o 3 fara ɲɔgɔn o ye joli ye a kan ka bɛn nin de ma a faamuyara donc o la sisan dagala woloma t'a la wajibi ko f'i ka taa bɔgɔ daga san walima cɛ daga o tɛ i ka barama tobi barama min bolo ko i ka sanuya k'a kɛ a la ni inox tasa yɛrɛ b'i fɛ n'a sɔrɔ inox tasa dɔ b'i fɛ min bɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a k'o kɔnɔ i k'i ka baara kɛ an karamɔgɔ dalilu ɲɛnama tana man ca sa dalilu kɛlen i kana taa kɔrɔn fɛ i kana taa tilebi fɛ i kana taa bani fɛ i kana taa baba fɛ n'o kɛra o b'a tiɲɛ i kana sigi i kana jɔ an karamɔgɔ ala k'an bɛ sababu ma donc kilisi in filɛ nin mɔgɔw k'a lamɛn n b'a di ni ala de i ka garisɛgɛ ko la i ka siriko la i ka bana ko la i ka baara ko la mako n'a bɛ adamaden na wallahi i tɛ se ka don ni kilisi kɔnɔ n ka cɛkɔrɔba ka dalilu de don n b'a di ni ala de a faamuyara a filɛ nin ko tu bisimila tu bisimila tu bisimila kɔrɔna masakɛ sara dugaw ye o so dun tilebi masakɛ sara dugaw ye o so dun kɔgɔdugu masakɛ sara dugaw ye o so dun worodugu masakɛ sara dugaw ye o so dun ni sɛwkaw don u b'a fɔ ko bani masakɛ sara dugaw ye so dun baba masakɛ sara dugaw ye so dun a faamuyara donc n'o kɛra sisan i b'i yɛrɛ tɔgɔ fɔ ne b'a fɔ ko ne Suleman Tarawele n'a sɔrɔ ne yɛrɛ ni n ka denbaya don n b'a fɔ ne ni n ka denbaya ne Suleman Tarawele ni n ka denbaya n'a sɔrɔ min ka baara ni n terikɛ ye n b'a fɔ ne ni n terikɛ karisa o la an 2 bɛɛ bɛ se ka ko daga kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ se ka ko daga kelen na ni mɔgɔ caman tɛ se ka ko daga kelen na o bɛ dépend kilisi kɛ waati de la n'i ye mɔgɔ hakɛ min don a la i n'olu de b'a baara
ni ma mun do ala fe ko aya di kata fana anya na to ma bi se ka ko o tini kainde ala kan be sawo ma kilisi be ko mi ala delde ye min fo ala ya bole ki donc il va fo ni karsa ni ngadi ma ya walma ne re karsa hamin bila ro yanga ja se kisi ne bina njugu blasira nyina sana njugu blasira nyina sana sanya sanyu mai 2024 min cina mbolo ko table nyina sana ne bina njugu blasira nyina sana fantanya gile ki mene kana ne o bongana kan na politiga gile ki dungana gasga siri gile ki min bene kana ne o bongana ka gasga funi gile ki dungana bara soro bala fini min bene kana ne o bongana ka bara soro fini dungana na soro bara ora imama di ba ko mango ya fani min bene kana ne o bongana ka mandia gile ki dungana na soro yere ka ko tiga sabati ko sabati bala fini min bene kana ne o bongana ka ko sabati fani dungana walma bara chen fini min bene kana ne o bongana ka bara nyima soro fini dungana walma bara ora la bunya doga ma fini min bene kana ne o bongana ka bara ora bunya ni fini bunya fini dungana walma dawlanta ya fini min bene kana ne o bongana ka dawlati ya fini dungana ni bana do fana bana fini min bene kana ne o bongana ka kene ya fini dungana nyegwa fini min bene kana ne o bongana ka nyesuma fini dungana joro soro bala fini min bene kana ne o bongana ka joro soro fini dungana tungan gele ya fini min bene kana ne o bongana ka tungan no ya fini dungana ne ko ala ne ko akira okoro klisin jani te wajibi ibka layini mumbe do kono o de be erere ma ne na kadiye mago tando ala na kadiye mago mugando ala na kadiye mago bina indo ala akacha ne ma akacha e mama matalo talama abeka fo masami ya mancha oma afamiera do ebe ni keta chien wolon fla forabulula ka chien wolon fla ke daga jalana ka yiri do daga fene ngono ka jika ka chien wolon fla ka daga ni sigi sala saka tobi ni yere ma pressé iba sigi comme ne tan sigi le meta to mina malora jemay ni tara la jeba tro dumo yere bala ala ka besa donc ni ma pressé iba sigi ni chulata ka dani kono ka datu do ne kle wolon ka dafara iso ka ko damne wal ma kle so do iba ko damne ne ya keta ko wal mata la yoro ka de ta ko abe ko robe abe ko wati kerengere ni tala ka ka ta ko fayda da fa ubi ka ta ko klibi wati ubi ni non shita shati aka ko dro wata na fushi tala min ba ce iko ni ka ko dafa o de ba dafa a ko dafa bala de ba ce okoro wolon fla ibsika ko kle wolon fla ko wolon fla ko de kle wolon fla ko le ko do parce que ne fara ko fenga ko kle wolon fla do bita ake ko sawa sawa parce que ko pressé ndo ko no kara no ko sawa sawa ke donc ni ko wolon fla da fara ka ba bana parce que amo ko be dondi la doka ko samedi doka ko tene dimanche doka ko tene doka ko tarata doka ko araba doka ko alamsa ni gido e jumai ni ne yiri barka jen samedi mba so dimanche ni ya jen dimanche mba so tene ni ya jen tene mba so tarata ni ya jen tarata mi se ka barka so araba ni ya jen araba ire alamsa mi se ka barka dia ni ya jen mi se ka so juma o men ne ko haga do ka ko ne ya fara ko aka keta ndoro o tere ibe din kenin ke chugula ni hal ni pressé lo tani ke fara ka so ka ga bara angara mo ibe ga pressé kata ma ko min ni le ba gla ibolo ni ala utala ka jiyan ala kan be so ba ma ni klala ibe ta nya fili yoro sanman do la ni go yoro sanman ma fo ngo mo ko ka sira ta nya ka bla yoro sanman do la kana bla poubelle kono fona so awe jamana kono yoro wara ti soro yoro mina an fe ano yoro video chaman be ibisa ka taala abla ko ko nana o walma ni o yoro te abla jila doron parce que jika sano abla jima yoro la doron man ya barabane ni koranga ke chugo doy afamiera koranga ke chugo flana amena min fawye o ye furakali sadi modo yita soro fe yana ma be tamo fari koro ko dawal benna ko fen bi ka tamam fari koro walma nen sigila do feno magamen kulo kono feno magamen kulo kono mado abina yanfe ibo ye mo mo lepta so mara de bala Allah mara be mo chamana de hala ngo fa be to ba do na la shibere go aha aywa
hakili wala ni wara do jati akira ni delu ni delu kelen do wallahi tasiri kan ni ni hakili yani ni nyona isomna ko mara yani mara de bati kila akara tole amina bo rabale don rola ngode ankala ne afomera abe aketo ha anya fo ya ka tabuti na ma tabuti aben life be ni ga tigare kwa ima tika tawa ala kan be so do sa ni aya soro hakilla bana be mo mina aso mina ka fo marade bala walma hakilla bana kon bala chawchalo ndo ata chugula madola bina erla madola tina erla wallahi almamdo kon ma ni bana ni wontu bala ko dondo reso madafe mo go bi ga chorba do ka